Ami arabala septembre kalo kile nani samba fila ani mugan nani aw minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Mali kunnafoni bɔlɔlɔsiraw fɛ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛtuma aw bisimila a ka kunnafoni olu kɛnɛ kan. Kunnafoniya daminɛla an ka jamana furancɛ fanga ɲɛma Colonel Assimi Goïta ale kɔni bɛ senna bɔli la Chine jamana kɔnɔ ni wagati in na walasa ka se k'i sen dɔ Forum sur la coopération Chine Afrique o tako 9nan o baro la ni o kɔni ye a 9e sommet kɔni ye min yɛrɛ bɛ ka kɛ Chine jamana kɔni kɔnɔna la o de hukumu kɔnɔna la an ka jamana furancɛ fanga ɲɛma ka sanga ni a ka ni sennabɔli tile sabanan ni a ka visite tile sabanan ye ani a ka gouvernement maa minnu kɔni taara ɲɔgɔn fɛ olu ye sennabɔli kɛ ka taa Chine entreprise ba fila kɔni bɛ yen nɔ minnu kɔni ka baara bɛnnen don i k'a dɔn k'a fɔ numérique binna ko ma ni o bɛ tali kɛ courant ani i k'a dɔn k'a fɔ numérique binna ko kan walasa ka se ka baara ɲɔgɔnya dɔ kɔni sigi sen kan min bɛ se ka an ka jamana kɔni nafa o de kɔni kama an ka jamana ɲɛma a kɔni taara Huawei kɔni ma olu fɛ yen nɔ ni o ye société ba ye min créela kabini san 1987 wagatiw la min kɔni sennabɔli kɛnɛ kan ani k'a dɔn k'a fɔ Huawei kɔni tigilamɔgɔw kɔni kumada minnu yɛrɛ kɔnɔna u bɛna dɛmɛ ta ka ɲɛsin an ka jamana min bɛna kɛ ni centrale solaire dɔw kɔni sigili kɛɲɛbakaw olu fɛ yen nɔ. O kɔfɛ ka sanga ni kunungo tarata ye an ka jamana ɲɛma a tagara k'a dɔn k'a fɔ Power China ma olu fana fɛ yen nɔ n'olu fana bɛ baara kɔni kɛ i k'a dɔn k'a fɔ numérique binna kun kɔnɔna la minnu yɛrɛ n'olu bɛ wele ko Sino Hydro olu fana kɔni bɛna dɛmɛ kɛ an ka jamana i k'a dɔn k'a fɔ an ka courant ko degun min a kan ka se ka fɛɛrɛ kɔni sɔrɔ o la cogoya min na. An bɛ taa lakanako binna kun kan an ka jamana ɲɛma olu kɔni a jate minɛ k'a ye k'a fɔ an ka wagati min i ko sisan nɔ kunnafoni kolon dina dɔw de kɔni bɛ minnu bɛ kunnafoni kolon kɔni cari an ka jamana fintigilakaw kunkanko la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana lakanako i n'a fɔ yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni an ka jamana fintigilakaw bɛ ka o ɲini ka se ka o yɔrɔ lakana k'a sigi ka kɛ an ta ye ni o bɛ tali kɛ tɛza waati ni kɔni na ko n'i ye a jate minɛ kunnafoni dila dɔw de bɛ yen nɔ minnu ka baara ye kunnafoni kolondiw ye walasa ka se ka maaw kɔni jawuli ani ka se ka maaw yɛrɛ kɔni dusu tiɲɛ o de kɔni kama an ka jamana ɲɛmaw kɔni ye a lajɛ k'u bɛna fɛɛrɛ kɔni sigi sen ka se ka fu kɔni siri o danna ka d'a ka kunnafoniya kolon a bɛ se ka baara bɛɛ lajɛlen ni kɔni gɛlɛya. An bɛ taa bankasikaw fɛ yen nɔ an bɛ wagati min na i ko sisan sanji kɔni bɛ ka tiɲɛni kɔni sɛbɛkɔrɔ kɛ i k'a dɔn k'a fɔ bankasikaw olu fɛ yen nɔ ka sanga ni tɛnɛndon yɛrɛ tɛmɛnen ye septembre kalo tile 2 sanba 2024 san kɔni nana min yɛrɛ kɔni juguyara kosɛbɛ min kɛra sababu ye ka so caman kɔni bin fo ka taa se ɲɔmara jiginɛw ma wa o kɔfɛ a kɛra sababu ye ka bagan kɔni fila ko olu bɔnɛ u ni na fo ka taga se i k'a dɔn k'a fɔ foro hectare caman ni kɔni ma sanji ye minnu kɔni cɛ minnu sɛnɛni kɔni kun ni ɲɔ ye nin kɛra kamanagankoba ye ni dugu sigibagaw fɛ min bɛ wele kɔni bila ka taa an ka jamana lakana tigilamɔgɔw ma n'a sɔrɔ la fɛɛrɛ min kɔni bɛ se ka sɔrɔ ni cɛni ninnu kɔnɔna ni min bɛ ka kɛ sanji fɛ. An ka jamana minisiriso min ɲɛsinnen don diinɛ ko olu ko ɲɛ olu ma ka sanga ni kunungo tarata ye septembre kalo tile 3 sanba 2024 a kɔni ye kunnafoniya d'a ka a yira k'a fɔ ko maa minnu kɔni ka baara bɛn don kalo ko ɲɛ olu ma ni o bɛ tali kɛ farafin kalo la ko olu kɔni a kunnafoniya yira k'a fɔ fɛn min y'a fɔ kalo ma ko Rabiul Awal walima dɔnba kalo ko o kɔni ma ye an ka jamana fan si de kɔni fɛ kunungo tarata ko ka a ta o kan o la fɛn min ye ka dɔn k'a fɔ alamisa ni o bɛ bɛn sini ma septembre kalo tile 5 o kɔni bɛna kɛ i ka dɔn k'a fɔ Rabiul Awal ni o kɔni dɔnba kalo o tile fɔlɔ ye ka sanga ni o kɔni koɲɛw ye mawludu ale kɔni bɛna ɲɛnamaya ka sanga ni tɛnɛndon ye septembre kalo tile 16 min yɛrɛ a denguli bɛ kɛ ka bɛn ni septembre kalo tile 22 nata o kɔni an b'a fɔ ala ka nin don ninnu yira an na. Farikolo ɲɛnajɛ binna ku ka sanga ni Coupe d'Afrique des Nations CAN 2025 min bɛna kɛ Monaco Maroc olu kɔni fɛ yen nɔ an ka jamana sélectionneur kɔni ka nɔ labila Badara Aliu Jalo ni ale kɔni y'an ka jamana joueur ka liste yira ka sanga ni sibiridon tɛmɛnen ye maa 27 mɔgɔ caman kɔni bɔra k'u yɛrɛ yira an ka joueur la k'a yira k'a fɔ k'olu sen tɛna se ka ye k'a dɔn k'a fɔ match kɔni kunfɔlɔw la ni olu mɔgɔw la fɛn min ye Amari Traoré o b'a la Amadou Haidara ni bɛɛ ko ale ma Dudu Nɛnɛ Dorgelès fo ka taa se Masajo Haidara ani k'a dɔn k'a fɔ Lasine Sinayogo olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye a yira k'a fɔ k'u tɛna se ka u sen don i k'a dɔn k'a fɔ match kunfɔlɔ la k'a d'a kan ko darola gɛlɛn kɔni bɛ u kan.
An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Japon ka olu kɔni fɛ yen nɔ Japon sanfɛ kalansonin a bɛ fɔ minnu ma ko faculté olu bɛna i k'a dɔn k'a fɔ u ka faculté 26 de kɔni datugu minnu ka baara bɛnnen don i k'a dɔn k'a fɔ sciences humaines ani sciences sociales olu kɔni kalanli ma u ka jamana kɔnɔna la ka sanga n'u ka jamana ministre ɲɛsinnen don kalanko ma a ye a yira k'a fɔ ko faculté fɛn fɛn b'u ka jamana kɔnɔna la ni minnu kɔni nafaba tɛ u la kosɛbɛ n'a tɛ se ka nafa caman lati ko olu bɛɛ lajɛlen bɛna datugu ka sanga ni nin kɔni kɛli ye an ka jamana maa caman kɔni ta ka kɛ misali ye ko an ka jamana ɲɛmaaw kan ka ni fɛɛrɛ kelen ni kɔni sabati walasa fɛn min ye baarantanya ni a bɛ f'o ma ko chômage ka se ka o kɛlɛ ka dɔ b'o la. An bɛ segin ka na AES kɔnɔna la an bɛ taa Burkina Faso kunungo a kunnafoniya kɔni dira Burkina Faso ɲɛma olu kɔni fɛ ko ka sanga ni k'a dɔn k'a fɔ u ka passeport biométrique kɔni bɔli ye nin bɛna kɛ a siɲɛ fɔlɔ ye farafinna tilebi jamanaw kɔni dɔ ka a ka passeport biométrique kɔni bɔ a yɛrɛ ni passeport biométrique sanfɛ fɛn min ye CEDEAO ale ka jata ka wa a kɔni nɔfɛ mɔgɔ si fana ka jate a kan an b'a fɔ Ala ka barika don passeport biométrique in kɔnɔna. Fɛn min Fédération Malienne de Taekwondo olu kɔni ye u ka fɛn min ye compétition nationale tako filalan baaraw kɔni ɲɛnamaya min kɛra sibiri don uti kalo tile 31 centre Wanga Wing kɔni kɔnɔna la Bako Jikoronin ka olu fɛ yen nɔ nin bɛɛ lajɛlen kun ye walasa ka se ka Jeux olympiques min bɛna kɛ 2028 ka se ka o baaraw kɔni labɛn cogo min na walasa u bɛ se ka ye o kɛnɛ kan ani ka jɔyɔrɔba kɔni sɔrɔ. Mali kunnafoni bɔlɔsira lajɛbaga aw kulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoniya dama de ye an b'a fɔ aw ni ce aw ka lamɛnli ko ɲuman na a y'o sɔgɔlen to Mali kunnafoni bɔlɔsira la kunnafoniya jɛlenw bɛ sɔrɔ yen nɔ de an b'a fɔ aw kanbɛn don wɛrɛ ni Ala ma basi kɛ ni aw la Ala k'an si jɔ kuma kɔnɔ Ala ka an ka jamana basigi.